I ka kalan b'i kun la, I ka diplôme b'i bolo, k'i bɛ taa baara ɲini Bamako, k'i forme ka i tigɛ cogo ka ɲi, c'est-à-dire k'i bɛ muso a cɛ bɔ a da cogo la, n'a ma kulusi bɔ de yira la ɲani ka baara d'i ma, i b'a fɔ ne ma de princesse ma ko tout. Donc pour vous c'est normal, alors que c'est l'abus. Ça c'est condamné. Diɲɛ dugu o dugu la condamné le non. A bɛna kɛ kalabanci den y'an da la ko Tata Rose labilalen a ye Mali ye droit de bɛ Mali kɔnɔ. N dictature de bɛ ka passer au Mali ni ye droit de. Ka muso minɛ ka taa datugu kaso la Tata Rose datugu kunta la ka bɔ dabaraba denya la k'a ka mɔgɔw ka 1 million sara. C'est-à-dire ko y'a ka caution ye. An y'a poste de réseau kɔnɔ. An y'a ye de a bɛ ka passer réseau kɔnɔ. C'est-à-dire que k'u ka 1 million minɛ ka n'a f'u ɲɛna k'olu taara o wari sara ko RSI donna tan RSI bɔra tantɔ. C'est-à-dire que cɛ Mali ko trésor public o aw saraka de public de. O Tata Rose kelen dalen do bole. Muso ma bila. Depuis qu'il y a liberté provisoire wari be sara. Ko non, ko c'est-à-dire que ko papier administratif ou papier nyamoko administratif ou papier bâtard administratif ou ne ma de princesse de côté chete ouli ka baka afanga jato kakala mugo tonyolaw adamade ta tieno billahi abe fefe da malien de on abe sara o bela ngode kama obe dembe ka laga to den dajibo den droguer de jouemina de on de kama na yo de on blagana Faransi nunu, États-Unis nunu kalana, nous sujugu masa ma obese Bamako ni fani bache ni ben bate yara o kan ku fora. Architecte fin ni fani bache. Ayo shi ba fantôme de tonoli là. C'est-à-dire ko wari le chouin, ko shi ba jamana plié li de là. Ko wari le chouin, ko de laga to hene bono de nunu. C'est-à-dire que ko ludo avion mono. Vraiment mon fils, il a eu son bac de merde que son père de merde là-bas. Il a eu son bac de merde que sa mère de merde là-bas. Un point d'être, c'est tous. C'est-à-dire que, avec les études, au don de bena ou te ka foye drogue ta la ou, glomina bau, boiti ta la bau, niveau pas pratou là, ou te kalanya era pour franchi, wari be bo mali la kana duma chomi, ou be da somi ngona kogo sara, ou be to de kanta kono saraka denya kanfola, deme cheka ta duma osro drogue ya aso den tigeka boala, e ou be ta ke laga to daji boy clef la ka den sara ne de masa John de be satere jugu de nunu, mugo tonyola de nunu. Awaga mugo tonyola denya ke, ni fani bache a bebe bio de tere jugu de ana o muso jugu sago nunu ne kai ma de princesse mangano to ya bloqué alade Tata Rose te sai bole koy ibi sego damayira ni ga pouvoir wa iba soro mo wala de Tata Rose ga démarche ke ne fima ne be ga fawede iba so avocat wala de tara o avocat wala de Tata Rose ga démarche ke Tata Rose ga contenu ngono papa ma so mi me Tata Rose datugu donc o temena devant le juge. C'est-à-dire le juge be ordre dit Kougana et caution sara. Quand nous caution sara kabe labla, tout reba fokate bo. Ne fima ne be ga fo yen tem mo wele donné. C'est-à-dire que Mali justice kono me touré ni ona ka firi sara ka konna juguta tiene ni ona fla ama wolo. Ne fima ne be ga fo yede. Invitation Tata Rose ga avocat be. Ne fima ma do ko de me bille ne be ga contact sim fo abeta ni ni ne kokolo marwe. Du moment que Tata Rose ga contenu n'est pas praté. Ou bien liberté provisoire demandée. Liberté provisoire mais demander ni juge mais parce que juge mi m'a datu. Il a rien kangarde au koroboroke. O e touré nunjuru de. Abu datu selon ni juge mi nga datu le. O juge ni touré nunjuru de. Donc du moment que attesté ga labla a kalabanchi tete jugu tere jugu. Fagoli kum dumbiaga blali la. Ama bo kalabanchi de la ga sigi meja unyama. Ko non, ko na le datu li ga ba. Ka to, ka le tese ga kuma fo la ko be juge le bo galondo. Basa ke koro blale. Parike basa de quoi ni fani bache basa tege jigiman de quoi. C'est-à-dire il a bega basa musoy. Et ni na me klanyo ona ni fani bache c'est-à-dire que mbi barika bebe ga basa musoy. Il y a mina sisa. Il y a basa de ali tege jigite. Basa kungolo jaune tade basa chemani. Na me klanyo mbi ga basa bogotigi ni fani bache. Il bega basa ngombe panga chui koka bi lembi koka. C'est-à-dire ngombi ison kumbada. Tere jugu jato. Wallahi a flaga fagoli dumia ama boli kata maga ane fola mana foya ko touré na ta maga mata maga ne fima ma fonga dirati kona ngo fagoli nunga mo be nu labo ngabi na ta maga mata kata kuti yerege makai ama kaunyena ama ta maga na chokoro bada tuleto ni ama oduru dina ya udatu ni fani bache ni be labla fo oduru ga bo touré da Tata Rose ga mo ye démarche de ke avocat mbala avocat ne ta do yo kwa diplôme borom no. Mais vous faites la honte de la magistrature. Moi, je crois que Amega Kouke, loi de ka.
Vous avez peur de Touré. Touré, c'est un dieu. Mais c'est un bassa. Moi, je vous dis que c'est un bassa. Mais c'est un bassa de seconde zone. Avec un roi Kalanye. Moro Saraka Outa. Aoutika Moro défend comme il se doit. Aoutika Moro défend selon Mali loi, Mali code pénal. Pour se dire, même Mali kono. Aouté c'est qu'à clientou défend selon ça. Vous avez peur? Mais peur de mon œil. Aïe Touré Djama Bassakou Takabo Parke kono. Billahi. Aïe Touré Djama Djamba Bassakou. Amba Tige Kabo Parke kono. Au CV Touré. Aouté c'est la roi, clientou défend. Abi de pouvoir bega clientou là, c'est comment? Iba ye avocat là de beta firma. Ko non, qui tega de dusuka, ko gi sigite. Comme Maliko bega ta chokomi, okma là c'est un petit, il respecte pas. C'est un petit, il respecte pas, mais c'est un bossa. Mais c'est un bossa. Il respecte pas. Abo il respecte pas, il y a encore la note impolite akana. Munata ka manque de respect la cinéma et réseau ka faté mo la beni mine chokodo, il n'a pas dit qu'il est impoli. Il n'a pas dit qu'il est mal élevé. Il n'a pas dit qu'il ne respecte pas ses aînés. Il me voit sur les réseaux sociaux. Naya bade akanega kuma kele contesté. Mba bossa kuti avec au benyana. C'est-à-dire quand on est impoli là, impoli de blé là qui est plus impoli que toi. Mais c'est tous. Ni be impoli koukle. Il be ga impoli dinya de djouana ta ka kou digne dinkle. Parce que porti porta au drone. Mais c'est un bossa. Mais c'est-à-dire c'est un margouilla. En français, c'est un margouille, un batracien. Mais c'est un batracien déguisé. C'est-à-dire qu'il est en progrès. Mais c'est un jato déguisé en progrès. Mais c'est un pervers sexuel. C'est-à-dire déguisé en progrès. Mais c'est un malade. Et quand nous sommes au blanc, quand 1 million bo, Amina bon de la calabanchi dénia là, Kosaraka d'intérêt public. Touré de quoi, quoi on a tata rosi blaché, ma femme musulman fort Touré de. Ni Touré me fait qui torture, ça dit qui black à son nom, qui torture à yéreka niveau la ka jay, avec neke, avec son bonaka jato denya papier ko kuma yandala, kon na, kaimnena, il y a des procédures à suivre, ou beti mamso salem belaouli, qui mamso mi sara depuis des années là. Korato mamso o wala dugumina ko kana no ka adenesasi e mo mi sara ka de ameto ko adenesasi bola harade kana kwa i moke do o boloja ni tigale ibu bole nu ka saraka denya kuma wiye kanu yere ke de la e marguya de sa génération comme cela que non vraiment il faut que ni papier ne kana dossier ga cause dessus de to he porti porta ne deni e ma foko dakala jan denya de kadi e mo ko e kana ne kadi e du fomale no ka boka kumo monsieur Beki Take e du fomale no ka boka ni sigi ni kono tere jugu denye c'est-à-dire ni basa kono nye kani sigi mo onye ma kebe explication do e di desele no e ga loi du meni loi jatote e ga loi du meni abus de pouvoir ni au loi de terre e saraka de nantan koloy depuis quand mo bi ga liberté provisoire war saraka so remabla. Ça se passe où? C'est parce que 1 million faut arranger 1 million. Et 1 million. Au Malais na wa muganta parquet. Il a jugé que wa muganta. Au terre avocat to mu no corruption kala to lu be wa tantata. 1 million tu arranges parce que 1 million tu ga war minute jato de sa génération, les kakala de sa génération, le plus corrompu de sa génération, le plus haut de sa génération. Zonge ba kakala ba toto ba. C'est-à-dire jatoba de sa génération. Parce que porti porta. Ne m'a dépassé sur le côté. C'est que les fleurs parlent. Ni bade nanta. Ni bade. C'est-à-dire nanta. Ko samba wa jo ni niga commentaire wore yambita ki doit ki babie kono. Ina flabe babu dinge kono. Ga commentaire wore ga yela. Saraka de danga di. Voilà. Kuma yoro mina sisan sa ode oye e parke porti porta jugu sago ta tiene ne mandem princesse hein dien dongo ni na forme ko parce que depuis kunu bi miga neni ni moderniser doni kasuma ya kwa mega suma ni ngodom na mba bla pepepo mba bla nga abone ou de kama dem sen fitini nu
olu munu be namɛ ni tanti ni mɔgɔkɔrɔba munu be namɛ c'est-à-dire que nga direct kɔrɔla la ni tora ka vidéo bla n'u be to ka bla vidéo kɔrɔ c'est-à-dire hali u tɛ n jagoya dɛ u be k'a fɔ n ye de ni négociation ye Fima on t'aime beaucoup mais u tɛ k'a fɔ k'a dabila dɛ mais diminue les insultes hali k'a dabila u tɛ k'o kuma fɔ u be k'a fɔ ko diminue c'est pour cela ni tile fila in na n bɛ ka nɛni ni diminuer de c'est-à-dire ni n y'a diminuer kɛ ko n y'a bila n ko abonné de kama n'o tɛ e tɛ ni fa ni ba cɛ ni kaso b'a to ne bɛ nɛni ni bila réseau kan ni fa ni ba cɛ ni mandat de dépôt b'a to ne b'a bila c'est-à-dire i kun bɛ mandat de dépôt sɛbɛn k'a ban ka mandat de dépôt don i kɔnɔ parquet porte porta ni mɔgɔ min jɛ i kun b'a tɔ don o kɔnɔ ka taa bo kɛ parce que n'a tɛmɛn'o kan b'i ba bilen n'i sera ka fɛn ala kana hɛrɛ kɛ a bɛ faamu wa e ma ne wolo e ma suya ka ne wolo wa e ka ordre jatɔ den ni ne b'a lamɛn ala kana hɛrɛ kɛ ni ne ka mɔgɔ lamɛn ni fa ni ba cɛ a tigi i bɛ ne ni tiɲɛ de cɛ i bɛ ne ni jɛlenya de cɛ wa i bɛ ka kuma min fɔ nin i bɛ ka kuma fɔ selon i yɛrɛ tɛ fɛ c'est-à-dire i kana kɛ tan i kana bɔ tan mais mɔgɔ bɛ jatɔ denya kɛ mɔgɔw denw na ni n'i lamɛn san pɛrɛ kan kun ci e ɲɔgɔnna zonden e ɲɔgɔnna barika bannen den parquet porte porta e ɲɔgɔnna dangatɔ ta tiɲɛnen ni ne b'a bila e kan ala kana hɛrɛ kɛ n ye e bɛ se ka mɔgɔ bali ne ni na réseaux sociaux kan yan i bɛ mɔgɔ minnu bali i b'olu de dɔn n'i ka kaso n'a b'a to ne ka banɛni to siɲɛ kelen ala k'an ni minɛ o de kama ne bɛ n tugu ka banɛni kɛ foyi tɛ e tun ye minɛli min fɔ o de kama n bɛ n tugu ka bilen seereya parce que e ba ma den wolo den min bɛ se ka ne bala la e ba den tɛ e ba den jatɔ den ne k'a dabila ma e ba den zon den ne k'a dabila ma i ba den binganikɛla den ne k'a dabila ma e ba den den nɔgɔlen den ne Fima k'a dabila ma i b'a faamu wa hali ni y'a diminuer n b'a diminuer selon n ka abonné mɔgɔkɔrɔba fara denmisɛnnin fitininw kan min bɛ ne Fima suit parce que n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna den i kana ka bɔ diɲɛ kɔnɔ i ka taa k'i nɔ to ne Fima ye n ka moment marqué a ye min diya a ma min diya o sɛbɛnna o kɛra wa o banna ne m'a marqué ni mɔgɔ ka jatɔ denya ye ne m'a marqué ka mɔgɔw den fitininw minɛ kana jɛnɛya denya k'olu la ne m'a marqué ka bin mɔgɔw denw kan k'u ta ka t'u bila kaso la ka n'i jɔ i basa k'u kan c'est-à-dire que k'i bɛ vesti dɔ k'i waga nkalon kan ne m'a kɛ ka Mali miliyɔn minɛ c'est-à-dire que vidéo jugu labɔ kan c'est-à-dire que bingani jugu kan c'est-à-dire que adamadenw k'an sigi ko volontairement ko ka mɔgɔ dɔ tɔgɔ cɛ ou bien k'i kabila bɛɛ cɛ ko wari o la ne de bɛ n tɛgɛ kɔrɔta vidéo kɛlaw la k'a cɛ ba den tɛ n'i bɛ se k'a fɔ ko ne Fima ye vidéo kɛ i kan k'i nana don ne Fima kunna ko ka ne Fima négocier ka ne to vidéo la ko ne ye vidéo bila a jagɛlɛya yɛrɛ tɛ maliyɛn den na vidéo kɛla bɛɛ bɛ wele k'a dabila ne tɛ wele k'a dabila dɛ cɛ kelen ani muso kelen minnu bɛ se ka kuma ne fɛ Malika le lynx n y'a fɔ ye Malika tɛ don ne kun yɛrɛ k'a dabila jamais de la vie MJD t'a fɔ ne ma ko Fima i kana nin kɛ dɛ jamais u bɛ kuma de fɔ ne ne bɛ kuma min faamuya u ka kuma kɛcogoya c'est-à-dire selon u bɛna nin respect ani kuma ɲɛfɔ ye cogo min na ne b'a faamuya selon ça de ne bɛ ka ko min kɛ n b'o ko bila ka taa dɔ wɛrɛ la mais ala ko bɛɛ yɛrɛ tɛ dɛ parce que u tɛ don ne kunna ko bɛɛ la hali u tɛ ne ɲininka ko bɛɛ la a bɛ faamu wa e ba ye den wolo den min b'a to ko min ka d'anw ye réseau kan k'an t'o kɛ o ba den ye yan e parquet porte porta e jatɔ tere jugu c'est-à-dire que zon barababa de sa race mɔgɔ ta tiɲɛnen mɔgɔ halakilen adamaden nɔgɔlen e bɛ se ka jɔ ne mande princesse ɲɛma k'e b'a fɔ ko ka ko la i tɛ kaso ta i k'a ɲimi ani bi cɛ ye ne ye kaso dɔ kɔnɔ ani bi cɛ ye ne datugulen dangatɔ danga de b'i kɔ fɛn b'e kɔ a ka jugu ni danga ye adamaden inférieur parquet porte porta ala y'i dan k'i kɛ mani de i bɛ sa k'i to mani ala fo k'i sa i tɛ kɛ maaba ye parquet porte porta maabaya de man di ya ala y'i dan k'i kɛ mani de i bɛ sa k'i to maniya la i tɛ kɛ maaba ye a y'i diya a m'i diya o kelen de don i b'i si ban fantandenw datuguli la i ye mani de i b'i si ban c'est-à-dire que ka bin dɛsɛbagatɔw kan k'u datugu ko ala ye pouvoir bâtard dɔ kalifa i ma i ye mani de ne Fima de côté. Merci beaucoup, grand sœur. Grâce à mes grands sœurs, wallahi bilay, ou yere ba don. Parce que ni jigina olu le be don. Fima ante feka neni ni meida. Olu le ni mwo be kele ne Fima nga kola an koromso. Ça dit ni ngo grand sœur, ne be grand sœur do fo depuis ne ga vidéo dam na ota do grand sœur kelem no be sauta do grand sœur kelem do baby yere ke grand sœur ni. Ma o shite grand sœur ni. Mais grand sœur ni yere ba yere don. Wallahi ma grande yere ba yere don mi ne ka grand sœur wa MJD ba don mi ne ka grand sœur mais ça dit chama mi yere grand sœur ngono o tew o tika ne grand sœur ne a fo fi jugo de gagner
pour que ne fima yɛrɛ ka sɔrɔ i bolo c'est à dire i jogo de kaɲi ne fima bɛ sɔrɔ i bolo n'o tɛ kaso tɛ dɛ kaso jugu ka misɛn parquet porti porta ni plainte jugu ma misɛn ala kana hɛrɛ kɛ n ye depuis i bɛ ka plainte da ne kan ni min ma fara ne fima ta ka fɛn ma bɔ a la wa fɛn yɛrɛ tɛ bɔ a la mais ni ɲɛ min dimine don min na e tɛ dɛ parquet i jugu ka misɛn bilayi n b'a kɛ n kɔrɔmuso ninnu de kama ani denmisɛnnin fitinin minnu bɛ ne finman suit ni ne ka di olu ye e ma ye ko bɛɛ kɛ ne la e ma ye o bɛɛ la ne ka di Mali jeunesse ya e ma ye a bɛɛ la c'est à dire Mali jeunesse bɛ ne tɔgɔ fɛ e ma ye denmisɛnnin fitinin hali den fitinin b'u ba kan ne finman ka d'u ye hali n bɛ ka nɛni kɛ n ka d'u ye o tɛ di bɛɛ o tɛ kɛ bɛɛ ye dɛ o tɛ di bɛɛ ye fana wa bɛɛ t'o sɔrɔ fana wa k'an ta k'an ja Mali faamaw ye a y'i ja m'i ja ne ko ka di Mali faama bɛɛ ye Mali faama bɛɛ sans exception ne fiman ka d'a bɛɛ wa a bɛɛ bɛ n dɔn a bɛ faamu wa Touré fɛn foyi tɛ diyagoya diɲɛ kɔnɔ diɲɛ fɛn foyi tɛ diyagoya ye ni Ala y'i dan k'i bɛ dɔn i bɛ dɔn ni Ala y'i dan k'i bɛ ja mɔgɔ i bɛ ja mɔgɔw ye ni Ala y'i dan ko adamadenw bɛ na sira i ɲɛ u bɛ sira i ɲɛ cɛ diyagoya tɛ mɔgɔ si tɛ forcer e Touré jugu ka misɛn an ka fanga kɔnɔ k'e bɛ maliyɛn den dɔ changer i jugu ka misɛn dɛ Touré fo merde e sera ka banni bɔ maliyɛn den joona kelen fɔ an ye dɔrɔn an ka mɛn a maliyɛn den tɛ yen e sera ka banni bɔ min na maliyɛn den bɛɛ bɛ bilen kɛ e Touré yɛrɛ ɲɔgɔnna bilenkɛra fila tɛ jatɔ kakala e Touré binna an dɔgɔninw kan parce que i binna u kan de dɛ i ni kelen ma bɔ k'a diyara min ye nin ye binkani de parce que tu as abusé de ton pouvoir pour coucher avec ces filles là pour coucher avec ces femmes mariées parce que ni u minɛ i bɛna ni article dɔ de i bɛna ni code dɔ de parce que Mali la ne y'a fɔ aw ye kalan ma développé o de b'a to aw bɛ berner ta n'o tɛ nin tɛ kɛ mɔgɔ la yan o non mais a tɛ ku polisi la k'a b'i ta kɛrɛfɛ k'i corrompi a tɛ ku avocat la yan k'a b'i ta kɛrɛfɛ k'aw ka coucher n'a tɛ ku progrès la k'a b'a to i ka procès la n'a y'a kɛ a ka baara bɛ ban e ala kelen ka kɔrɔbɔ n'a y'a kɛ bilahi ni client ko karisa bɛ k'i harceler n'a ka baara ma bila mise en pied la u ka recherche kɛ n'a jɔra la n'u ma tenue bɔ a kan ala kana hɛrɛ kɛ mais aw fɛ yen Mali la n ko c'est normal i ni denmisɛnnin o denmisɛnnin dara bilahi i binna bɛɛ kan Jim Camara i tɛ t'i fa n'i ba regrettelen ta yanni Touré k'i fa don i kɔfɛla la k'o ta ka t'o datugu i tɛ t'i fa n'i ba regrettelen ta e de bɛ ne ka direct kɔrɔ yan ne bɛ Touré faga fo sini lahara je vais rien regretter aw de ye danga den saraka den dusu tan denw ye n'i ka commentaire dɔ wɛrɛ yira n bɛ Touré dɔ i bo dingɛ la a bɛ faamu Mande princesse mankan de don tɛ tante mɔgɔ ci ne ci je bouge pas voilà donc c'est-à-dire que i bɛ u ye de ten musomani ninnu ye ten muso furulen wo musomaniw n'a b'u bagabaga de article dɔ bɛ en tout cas i bɛ ka suivre tu es suivi par la justice au civil nous ma ban donc les gars quand on signature que quand on présenté que alors que tu n'as rien archi rien fait donc à bas doit c'est qui me qui date ou herbela n'a ma mis un passeport confisqué donc on avait tout retigi wele c'est-à-dire que il voulait tout était là pour nous sur l'ordre du mena ou alors aller jater mena il va surveiller qualité n'a pas qui veut voyager qu'on est à terre là il can avoir jamana d'affaires ni peka kila donc avec toi ni comment de nya foli la bateau la droit avec kulushi boy là pour que au lu surveillance in beka job ppp avec kulushi boy là mande perese chedia tu fais la honte des hommes Chao chene te se ka muso nyini yere ka muso ko kala fibe boli ka ti dogo ka bara de ko fe ala ka dantan fe dangale fe me lady parquet porti porta lady ni fani bache ni ne nyere na te fono nega de blanela tellement que tu me dégoûtes et te wole chao fe ni chere te jo fangele fe chao chene te se ka kuma muso fe c'est à dire ni muso wa bengana fo ka boli ka tigi dogo pouvoir de ko fe c'est à dire ko pouvoir ta ka bi andoronu ka pouvoir ta c'est à dire ka bi anga muso fulonga ka pouvoir ta ka bi an balma muso kwa c'est à dire que ni fani bache ne te lady ala ka dantan fe dangaleni I kana da maganta kamare ala ka kaba biga kito maka ni fani bache ni be bindo mi beta jahanama wono vlala jato kakala bingani kela oni be shweni ni zonya minge kelente parquet porti porta ani be bingani minge mgo kwa nyengo de hasidi de parquet ni be complexe chaula di on y est yere ye ku kadi muso ye ko muso be kanula ni be complexe de ni basafara de be fara nyonga yi basafara ngo de be fara nyonga e griller de sa génération fato de
ima ini sigi gara nyama be to fato dinya mina ibe bali dro ibe bo kuma kono na le be kala ka fake be kuma fara nyogonga ebe bolo ko e ka bo ki sigi be nyakumu minga nga teni ne bikana e bolo ke be ba bi sigi ibi goli nogolende kamangola kasama kamangola goro mai ibo jenge ki ketanto ki togo yele ko lu jigi mogo bi la me ko te kono c'est dire ibe ka kulo lu munu be ki filmer ani be basakanya fo munu ye ku ba la me bolo ko jumene be sa kelena ni teniti kano bi fugwarde tige sans feni duguma a chebe ebe semina ibi ga daba denya kan fo bureau kono ni kamele ngoro duna ngoni kamele ngoro don bato duna kata parquet porti porta touré ga bureau kono aki kolen jele labene ki e choubo ngabi dogoya di munu duna ga bureau kono etu nyinga kone fima ngote ngabi dogoya di ngabi rabesedi ngabe kuma jugu de fima pour que qu'il a énervé ni ay mo te jabi parce que malien bisimina était kaso de fait o kunye nyane e kana malien te kaso fere parce que e ga datuguli nyama denya datuguli di e ga datuguli fugwa denya datuguli di e ga datuguli zone denya datuguli di e ga datuguli jato denya datuguli di e ga datuguli toronyini denya datuguli di on s'en fout de ton datuguli e mana mo datuguli ambe ko tigi fait plus ou on te déteste parce que pour supporter il be janya mi tu as un manque tu as un soif d'amour mi ça va te tuer tu n'es pas fait pour que les gens t'aiment. Tu es dégueulasse, ignorant, tu es dégoûtant. Un point d'être, mais c'est tout. Il y a une drone. Jamais de la vie. Ni ya ibe boy bi sigi mo nyego ki be kuma, c'est-à-dire qui est nyafo mo pour que mo ka fi fait, tu vas te faire aimer par les gens mais c'est pas comme ça. Avec famna dégoûtant. Et que les ne progrès ba mo quoi. Progrès ou be ba mo wali chini nu bora ku jo ou tellement qu'ils sont jovial. Tellement que vous mankadi, tellement que vous êtes au bere benenu, nous you jodono, dien muso be kerni me singa sonji sumani nati, o dien muso be fait que lu progrès oui, o dien muso be fait que lu avocat oui, o dien muso be fait que lu juge oui, c'est-à-dire que kasoro oluma boka nu take e ka mannequin jato ya mo nyana, ta tieni, jugu sako, barika bani, nantan kolon, le plus kakala de sa génération, parti porta. Je suis là à Paris et je vis très bien, m'tobe ka bunyade ni ba de nanta. Ni loi mi be bolo ka loi bene boa na e jete bomoko ke buru kono ka kun e bolo ke bi shi ban parke ya inadia e be dawla tu e bi kuni kala den ta ka bo parke ya kono wa mo be yele jamana en kono munu mena jamana en jiri wa lo tiku be ke ne kanu baka jonjon abe ke benya nawo parke na ma ke benya na benya wale nyana la kana here ken abe ke benya wale nyana ne ki ma o chete chem mene jiji ete o chete c'est-à-dire que ne be jo chemi nyama ka ne jije ne jori nyama c'est-à-dire ki ga ne jije ni kunwota ni bebi ala ka dantan fe dangali barika bani jugu sako jato ni e denye ibe wa dongo do ka interview ge ka ni jo ki ni nogole were mogola kakala koro de sa génération boy ga fo ko mam no mega fo kibe abiga musoula c'est-à-dire que boy ga fo do ma ko galonu na e cheo chemine na dona no muso contacter la be fe ka dano e basai cheo de bo lu bolo basate jo lu kuna de basadi kamele ngoro de bo lu bolo e du e basadi wa che yere o be se ka malien muso la conquérir sinon basa il est toujours basa ba profiter de basa ba profiter aga pouvoir de la toujours ka muso nyuma soro ka soluma na te basa se ka dore ko be tu ka basa ya de la kokola parce que porti porta e be se ka minga drodi oui sinon ko fe tika papa ke ni bade shini 10h kana na sora kone kuima ki basa nanta ni loi mi bibolo no loi de beneta c'est-à-dire ne mana extradé kata di e maino iyere mana ali tubabu na to no extradation e ka kanga sironyo parce que bombe atomique de c'est-à-dire mbi chechi de jugu sako ta tieni e wona be se ka faire no ge malien dola e daini ni tu peux rien changer tu vas rien changer e mumbo malien ga tikita kokola e mumbo malien ga banenina e éducation no yele mam mali kona de pe na fo da man statue ni nga jato ya tola sinsinte mali kona yemge anga demsenu mbola ma fo kamo lubola e chokoroba mina jato denya dam na ondala jamana ngono ça dit ka wuli ki ni wo ondala kebe dame segiso ebe dame segiso muso flabi bolo so yere gale no mo de nga hotelula ebe dame segiso muso flabe bolo so saraka denya be mo kwa muso frulo ondela ka ku denya ka ulu sanfe ebe dame go kuma fonye jato be dame go kuma fonye ebe dame go kuma fonye ta tiene jugu sago ebe dame go kuma fonye ebe dame go kuma fo onyana jamana ngona no iba bade umnega to lu datu wala 5 millions les 20 millions les 25 millions mine ko blay pochi kono zombara baba ebe dame go kuma fo onya ki desera MJD la kata musomanu che ko lu datu ka so ko MJD basa
Ebe dambe ko kuma fo nye galon tigala. Ni ye galon ere tiga on fait dambe ko kuma ere bana. C'est la meilleure te galon tigala fait. C'est-à-dire que chrétien te galon tigala fait. Mais dinala te galon tigala fait. E galon tigala nogole jene akela. Ala bana dien son dien wono son jugo a bébé la. Billahi. Ala ko ate ya fa munafiki ma fo ka ta dien ba. Munafiki e maye. Mami be ko da mo la mo ma delika ko minye ko da mo la. E te nafiki e munafiki de. Ala fe mi kon, c'est-à-dire ka fara kabayira jurumu o e munafiki ya de. Ka fen da mo la fe mi te tien. Ka klara tigila jo ki ba ke tien. Maliga e posu doke odona malika e mi fo posu ngona e tane fo doro mete. O te mo wore de toure akene la. Aba essayer de ki manipuler. Au fait que eke mouron yenema ki bla ibe mouron munu no fe ou vie be groupe munu na ki bla olu tigula ali shini akwa parke ba siga ka so aba yere nyinga ko ne deni nyem den sugwai ali shini ngene kuma nani MJD ga kele dam nena pour ga maliga ga yoro kuma de ko de sonjila wakati mina ni MJD ga kele kun dam nena yuro ne fima ngado kele kono folo wakati mina nene sal nuni Geneva nunu ni fe nunu oluga kele mesdames na kuma ni MJD ko ka mante ka tugu datugu parce que ko on est na ni vogali nunu c'était strictement c'est-à-dire privé and MJD nyoro mina o kuma muna ese o clip o wakati kuma ibe hypocrite denye c'est-à-dire que kana to kana mfone ga inbox kono ah tiens des fois il y a des choses que tu fais mais tu ne te rends pas compte. Et puis, tu sais pas que, voilà, ces choses-là, voilà, peuvent avoir des conséquences, mais tu es quelqu'un de bien, tu es quelqu'un de gentil, tu veux vraiment, aïe, t'as pas parlé, qu'on a ma déli, n'a pas tient, t'es pas capturé, qu'on a ma déli, qu'on a fourni, ma merci pour la jeunesse malienne. Aïe, t'as pas parqué porti, portant, n'a touré. Qu'on est touré, ma déli, qu'on a chapeau tiré, inbox ou qu'on merci pour la jeunesse malienne. Aïe, t'as foi, qu'on est côté. Qu'on a badé à fo galon mba côté capturé qu'à poster. Qu'on a parqué porti portant en personne. N'a ma déli qu'à foni ma merci pour la justice. C'est-à-dire que pour la jeunesse malienne. N'a ma déli qu'à foni. C'est-à-dire qu'on a donné pour nous là. Qu'on est flâné. C'est-à-dire que qu'on est be kodo ok. On est au loup calama, on est au loup conséquences ou don. Sinon, moi, je ne suis pas quelqu'un de méchant. Et puis, je ne suis pas quelqu'un, voilà, de fin don. Mais ne be mourodo ou de boulot. Genre, n'est au loup fin tacho de don. N'est qu'un akelito nyere la au loup kon nila. N'est qu'un yele amawa. Adone yele chigatama. Parce que me kuma kelen fie porti portant. N'est nga moukoro bla moukoro. Faut que ta djemba. In nasro ne be moum don. Ou bien moum sababuya ya to. Al ne demnetiga ki défend. Ki ni yere sengere ne kumuloka grama toro. Egamse te ali nyona were gamse ay clé flaka tara munumunu a munumunu na foni ma ko c'est-à-dire ko wolo seben fla de benela o asura be fega na nine o fait pression bagabaga quoi avec un ne ça n'était bagabaga tout n'était denye dembe de pala ne dani ko la fanga drone bake n'était ta faut qui ça n'était denye c'est-à-dire ayi dia domaine au domaine n'était ta dia ku yala ni ko n'était ko ke ne bake ni ko te ke ne segi ko de ke c'est-à-dire ni ko mi te bende bo de ketuni ite ala ite créé chidi imachi mo ma fan anna fone ma ko wala seben fla de bene bolo ne ki godi ko wala seben fla ne yelela c'est-à-dire que faut ga bon ngali ga ngam binduma ne ko ne wala seben fla ngo de pala ne da wala seben kele de bene la i sigle no maternité mi guna ke i tourle fla ni maternité mi ndala c'est-à-dire que i ga bureau fla maternité mi fla ni ko ke ne wolo maternité de ko c'est-à-dire que mairie elle manaka ni ton ko fait mairie mi bi ton ko fait ne ga papier bi nyana boy de pala ne dan papier kele ne bene la ne ga papier fo shima de ga falsifier fait ma bon chila fait ma faranchiga ngo tene ngo meni mo go bene ga renseignement nyani ga na fone ne ga ne nyininga ba ne da be nga wolo seben chima ay ta go parke nyininga ni ne fima ma fo aita ngo ne da be nga papier chima ma se ga fo ça dit na ma se ga na ne nyininga ko yini bi bolo ni ne nyininga doron ni mo go be fen la ne la ne nyininga mba dima parce que men do go munela ne ki ma nga badenti e mi se ga ne bon malien ala badenti e ko ete igamse abadente ali demite etesi nya fie chomna parquet porti porta parquet malfatala o kelene do eni ne depot tambo joro kelene la amagea itesi
Iba ma den wolo nya fiye te inbox kon. Wati mina nana samaka tugu kate bla. Ini MJD ni ɲɔgɔn cɛ. Ni MJD ga pourtant. Wa je n'ai pas regretté, je vais jamais regretter. Imaya. Abi manipulé de. Wa ali na yi mine. Abe kuma le do. Aga enquêteur ou da. Olu ki manipulé. Pour que ibe jakulu mi ou bien mwa mi kadie. Abe douti seme i kuna. Abe douti seme i kuna. Envers ces gens. Ni ba de bo ki ma essayer kana donner kunate ne ka invisible ko la ki ba kuma ne fete I ba ma denwolo demi kunlo ga bonne tay touré igam sentoro ngode kama ne be se ga nto anoko enquête ke ka de ma malla c'est parce que ne ba doni yedi itara kana ne ga ne me fi ma ba doni yedi e ma de ga mo la sa mo nen MJD ba nga dossier te be mo mine par rapport à nga dossier lo am yiwelo depuis mana an kuma nga dossier traité ama nga dossier traité fana ko mo tege ga mine ka ta datu kasola ambe mo régler hali chini ni e to fora kan e to fo ka MJD to fo tu le ni fani bache mo ba préférer ka tout wa dossier di e ma ka temene ni MJD ka parce que toi tu es corrompu warbe de ma e ba blâmer warte ne fi man bo mo ka mali beba kalama warte MJD bo mo ka mali beba kalama ni ma touré na dana ko na ni kuma e réseaux sociaux ga ko ga dossier ta ga dîner mande presse ma ou bien un dossier di MJD ma ou bien un dossier di Touré ma mo ba préférer ka ta dossier di Emma parce que vous se ga wadi ima ka dossier la jo même so kalem te la jo ko parce que ina na wada ma réseau ga ne mande presse sido ni e dossier mtamba traité fada ishi banya kan yi sigi isaraka de marfa de progrès taraka comme ko ame association malfaiteur elle se gagne malfaiteur ya fois à travers parler mande presse ni e horon deni ke tu la ka den yere parce que porti porta ke halala deni c'est-à-dire que ni dien beko ko ne mande presse be corruption ne yi bade parce que porti porta e ba faut ko mande presse te corruption kele parce que tu as eu affaire avec moi mande presse mangando toi tu as eu affaire avec moi on est comme en ka kele c'est très personnel bi saraka den kariko amazoni gonfo lahara c'est très personnel et ba donner ba donc c'est très personnel il a essayé qui be mi kenela I desera bonne ba ki la foko ta djien tchechi ni mo ya nyini kabi ta tien na tigi deseri la retour ni be se ka fe kala ba kala oh ou en tant que mas sensible parce que porti porta wa ko be ko kele ni enfani mbache il a frappé ne fait ça avec plaisir. Ne fani mbache ni plaisir de te. Dien ko na bi humilié qui ira diena. J'en serai la première à partager sur les réseaux sociaux, à décortiquer ou avec plaisir. Porti porta eni ne kele ne ba bladron. Parce qu'il faut à la faire de do. Ne fani mbache. Il va famu. Mo ta domindo e ba domindo ne fi mamba domindo. Kuma yoro mina olodi ibi dogo mo to la ke mais te se ka dogo ne la e be se ki sigi I saraka de basa bobara kan ka fo c'est-à-dire que ye élément munu mine ka fo lu so mo nyina ko on association de malfaiteurs de pala ye da eni on anjera warko la to be ka boy enne ma de presse de la ka je warko kuma la parquet porti porta e kumina mo ko dossier renseignement tane fait I kle ye drome kele dinema ye drome kele me di en parquet porti porta ite boy ka fo malien diuni Ani association de malfaiteurs. Ana malfaiteur ya e mo chaman datu selon ni ma de presse ga vidéo fait. Ça veut dire que tu es malfaiteur comme nous. E mo chaman datu MJD ka poste no fait. Ça veut dire que tu es malfaiteur comme MJD. E mo chaman ga dossier ta. Jamana en konona la. Grâce à moi et MJD. E parce que ti badé ça fait mettre halale. Ne fiman côté. E be son forme ko on est des malfaiteurs. E be son forme ko association de malfaiteurs. Et ni batte tout ebe son forme quoi association de malfaiteurs ne mande princesse ne donc drogue de beka do ikuna domine be na sebene kuna ko merci pour la jeunesse malienne au don je fais pas partie des malfaiteurs au don j'étais pas malfaiteur domine be donné ku ni ba foko MJD ou yi musoe au séjour là les MJD là c'était pas des malfaiteurs tout les ni mo be datu ko mali kono e de foloka kanga mine ki datu et te progrès quoi et vidéo manu kuna ke yala ke baka progrès di et progrès de programme nana sigi c'est-à-dire que vengeance kama
ni mɔgɔ minnu donn'i ka 18 kɔnɔ ka ala ta f'i ye i bɛ bila olu tigiw compte la c'est à dire ko kit k'i b'olu tigiw la tuguni mais i tɛ se ka pas kɛ i bɛ se ka bagan mali mɔgɔw de ma à part mali mɔgɔw i ba ma den wolo den bɛ tɛmɛ mali mɔgɔw kan sinon moi je suis pas invisible je suis visible ne bɛ n b'i kalama fo ka se bi ma tɛgɛ fila bɛ na n sen bɛ na je suis touchable n bɛ ye fana je suis visible n bɛ dumuni de kɛ ko mɔgɔ tɔw n'an ta yani e ka page kɔfɛ ni mɔgɔw ɲini page kɔfɛ mɔgɔ in fila bɛ Malika le Lynx ale ni MJD u ka porte parole ni manden princesse de mais kuma ala t'a sira yɛrɛ la a t'a sira d'i ma e ye galon de ye ne ye tiɲɛ de depuis ala ye diɲɛ da ko bɛ ban tiɲɛ de la tiɲɛtigi bɛ sɛgɛn de a tɛ malo parquet porte porta i ba ma den woloden min ma anw affronter yan réseaux sociaux ka e tɛ peut-être progrès wɛrɛ bɛ na n'a ye Mali jeunesse nɛgɛ a bɛ Mali jeunesse sɔrɔ n'a ye Mali jeunesse kiri tigɛ tiɲɛ kan a bɛ Mali jeunesse sɔrɔ n'a ye mɔgɔw datugu selon loi Mali loi y'a fɔ cogo min na a bɛ Malien jeunesse sɔrɔ o bɛ k'a fɛ mais e tɛ e ye jatɔ de e ye binganikɛla de e ye galontigɛla de e ye miiribali de e ye tasibali de e ye kɔnɔ wo kelen de e tɛ miiri de parquet porte porta e ka kan k'a fɔ association bɛɛ kuma ko malfacteur fo MJD ni Malika famille parce que e ka progrès la k'i yɛrɛ kɛ cɛfariba ye grâce à moi ye MJD silamɛw ka bɔ Bamako yan k'u bɛ duwawu ta ye grâce à moi ye MJD e ka baara kɛlen tɛ o e tɛ gawaya ne y'i si banne c'est-à-dire que kayiw ni bafulabew ni ɲɔgɔn cɛ e y'i si ban e ye gawa de e tɛ foyi dɔn Bamako la toi tu es un gawa basa un point d'être c'est tout toi tu es un gawa i bɛ fɛ k'i bila a kɔnɔ de mais e ye gawa de gawa ye gawa de yɛrɛ parquet porte porta n'i banna gawaya ma dɔrɔn i bɛ kɛ dɔnbaga la fili i ye gawa de e n'anw sɔrɔ de an ka Bamako ko la e ye gawa de wa gawa ye gawa de i korokoto c'est-à-dire que n'i sigi k'i bɛn'i yɛrɛ kɛ Bamako ka il faut k'i sa i tɛ kɛ Bamako ka ye e gawa de i ye niveau minnu yɛrɛ i y'olu gawa de e bɛ se k'i sigi ne y'i ba de parquet porte porta e bɛ se k'an ka malfacteur ya fɔ ne ye hɔrɔn de e bɛ se k'an ka malfacteur ya fɔ a barika ye depuis k'i don Mali baara la i bɛ mun kɛ ni ka maliyɛn denw datugu galon kan hali sini mɔgɔw datugulen don ba fila bɛ i ka galon bolo hali sini mɔgɔw datugulen bɛ Kayi e ka galon bolo ala t'e to yen dinil mina drogueur cigarette mina barika bannen ala t'e to yen hali sini mɔgɔw datugulen don i bolo i y'i kɔ don ka na jatɔ zon i ye mɔgɔ joli ka misi soin ba fila bɛ yen i ye mɔgɔ joli ka moto n'u bolofɛnw minɛ o la Kayi mara kɔnɔna la t'a tiɲɛni e bina musomani joli kan Kayi sigi n'a gɔngɔn na yanni i segi kuma cɛ jatɔ kakala e bina muso furulen joli kan ba fila bɛ yen il filme ah oui bien sûr le film a bɛ 10 000 yɛrɛ de min ni ɲɔgɔnna marabali cigarette mina fila tɛ a bɛ 10 000 de min ne de y'a fɔ o ye a ye taa fɔ diɲɛ yɔrɔ la ani Buguni aussi a bɛ 10 000 de min ni sɛgɛnbagatɔ tun bɛ ba fila bɛ ni Kayi kuma min na sɔgɔmada fɛ a tun bɛ soli 10 000 f'i b'a ka 10 000 paquet a bolo a natɔ hali sini a bɛ cigarette min marabali kɔrɔ bilalen k'e bɛ n'i ta k'i yɛrɛ k'anw da la un petit basa mariguya comme toi k'e bɛ n'i yɛrɛ k'anw ka c'est-à-dire parquet kɔnɔna la c'est-à-dire ko e bɛ ka na ni mara ni ladamu dɔ ye zonbara baba ɲani e kare bi k'i yɛrɛ kɛ mobili min kɔnɔ basakɛ b'a ka mobili bolo a mobili tun b'e bolo k'a sɔrɔ i ma kɛ an ka commune c'est-à-dire communicati progrès de la République avant que ka kɛ progrès de la République tu conduisais dans ces voitures là c'est-à-dire que c'est ces voitures là que tu conduisais un parquet jato bien avant que e ku ka turu an ka communicati ka kɛ parquet de la République et Saraka D tu partais à la Mecque toi tu partais à la Mecque e b'a dɔn Mecque kun ye min ye théorici et voilà, mec qui couille, toi tu partais là-bas. Zombara baba. Bien avant que tu sois le progrès, c'est-à-dire le parquet de la communication qui s'auto-saisit, c'est-à-dire tous les dossiers qui le concernent, qui ne le concernent pas. Et Saraka D, Vessignement Mebul. Et que Bazin Kassaman nous, il qu'on fasse les mecs comme Mohamed Delega Heréanil. Si c'est qu'on a bébora ko lusigi, on a parquet de là. C'est-à-dire que Fifinibi Wawa, que les moumbes qui ga mobile kono 6 ans. Il te la so joga so ba so mi joga ba e ka parquet warde do c'est parce que ikera nga parquet de la ikera nga progrès de la République ibe ga terrain munu kalabantia ibe ga parquet ko ne kele no terrain kalabantia kalami c'est pas grâce à anga jamana to ko tu es un parquet kakala
c'est-à-dire que de la transition, un parquet Jato, c'est-à-dire de la transition, un parquet Zon, de la transition, un parquet de votre essai confina, qui fait que, avec Adam Adon Tche, Katano Lio Woni, on herbe, Katakobe do Luga, nous y avons deux minutes, Katana et essai la Tunubeta, Waldon sodominisé de Nefimani Flani Kafo, et n'était morté ni kuma informé. Oui, Tche, Minotara, ou tu sodominisé, à Bessaraka de. C'est-à-dire Malina Slame Jamana ou beta Waldon sodominisé de Jaja Jegebo de beta Mou Donche. C'est-à-dire Katano lui ko essaye ou beti de maltraité no qui de nina kofelo befe ne mande parasesi de flene ka fowi ni kuma inte contester ni nete mukota fo ni ora infole flesi so be boliga extraordinaire réunion ka convoquer abo shiba extraordinaire réunion na ka convoquer abo ko fo ne fima me boa kala ma fo malendu nya temps réel ta tienu e kamogo mine kata mogo brabrago sera koto o negetige mogo deuna kamogo mine c'est-à-dire kato olu fo sera koto kutimia mogo deuna ta tiene nunu ni ekwe c'est-à-dire ko be jamana do ko ne la ko be no ke o kuma la sa o essayer sigile no san essayer o beta ka bond la kui au na de ko beta kufa mamine o beta na mo de fama o bo famia kui na mata no ma o beta bala ulama awo no mata normal aw beta bala ulama akuma imbe ko drone aw na froda mani sisan cheke ko be ko kele aw mana doere foi blanga jamana kono ka progrès jatoro takato ke communicati c'est-à-dire que kato ke progrès de la république o be ka nga demsen mu mine ku ke katu datu ku kasola galunga aw siglo no dans un pays sérieux c'est-à-dire que aw de bako transition na ko be ka jamana la segi la tanyefe abe fo sur les réseaux sociaux ko do datu gulendo kasola ka fra kaka 1 million sera contre trésor public la aw be se ka fo ko mame asimna ka jama be se ka fo ko mani temetola me réseau ka c'est-à-dire que muso somo ko wilo du ça dit kata 1 million sala ko trésor public au fait au récit de luma muso datu le flene kasola on est dans quel pays aw be se ka fo ko klota la asimna ka jama kulu to aw be se ka fo ko mani me aw be se ka fo ko mani poster les réseaux ka et vous faites vie ignorée vous faites que vous êtes occupé sur quoi Klimgora. Vous êtes occupé sur quoi? Chérif Moussa ou Bobara. Vous êtes occupé sur quoi? Téléphone ou n'ignorant vidéo que la melia. Vous êtes occupé sur quoi? Parce que jusqu'à présent, on ne sait pas où se cache Koufa. On ne sait pas où se cache Yadagali. Si vous êtes là à travailler, dites-nous où est Yadagali. Dites-nous où est Koufa. Ayeta, si vous êtes là à travailler, allez-y au nord. Ayagwa avion ta, awa avion mi meta bi musa bugu kono, agwa avion cheba na wata nord la. Ayeta, Tombouctou ko sengenenu, Mopti ko sengenenu, c'est-à-dire que Kidal ko sengenenu. Tout ça là, ça fait partie du Mali. On veut récupérer, c'est-à-dire on veut récupérer le reste de notre pays, on veut le récupérer. Allez-y les récupérer, les 5 colonels. Que vous êtes occupés. Jamana beka trois coins, bimbega ke population. Avec Allah, vous êtes couché sur vos clims là-bas. Vous êtes couché là-bas. C'est-à-dire que quand on y est qui s'est à quoi, et les autres, quand vivre la transition. Quand vraiment vous travaillez. Quand les Mali montent en puissance. Quel Mali monte en puissance? Mais quel Mali? Il y a quel Mali qui monte en puissance? Mais il y a zéro puissance là-bas. Vous montez en puissance, c'est pour cela que Anga Demsenou se font tuer là-bas au nord. Vous montez en puissance. Raison pour laquelle, chaque fois, il y a les jeunes soldats de 25 à 20 ans. C'est-à-dire qu'à 30 ans comme ça, ils meurent. C'est parce que vous travaillez. Pourquoi vous ne partez pas là-bas? Vous déjà là, vous avez les quarantaines. Ça va, c'est bon. Quarantaine, tu n'as pas. Les 20 à voir les 35 et puis les 36, vous les quarantaines, les cinquantaines, allez-y. Vous avez plus d'expérience que les petits. Ils n'ont pas assez d'expérience. Allez-y. Allez-y sauver le Mali. Allez-y libérer le Nord. Les boulans, c'est que les mains ont de l'or. Allez-y. N'importe quoi. Au dos mobile qu'on a là. Mousso be tagapere nae. Sans faire ni douguma ni nyonche. Jamana fangele. Obe côté de la. O kundengele ndoyen. Obe côté de la. Bingininga awa. Bido bingini ba biye kono. Ibe na commentaire wore gen bi tambido bingini ba biye kono. Iga commentaire wore aga senga direct kono bi boda pere.
saraka de nyamogo de oba ka presse ne madu nebe na leo muso mi tate muno amba fo ko ye ba bie shi yere galen de unia iga commentaire wore be se ambe bingini do iba bie kono me bingini ba bie fara ki do bingini ba bie ki se de ngono. Voilà, on continue. Hein? C'est-à-dire, jabara kelim konala, an sigile me yeno, nyamogo de une do. Ne, na ene jade, ne be bezi, ne de ba yuguba na kadine. Na kadine, ne de bezi fa. Assez de beni. Avec moi, na kadine de mba yuguba. Na kadine mba fra. Ni domi njame na yuguba. C'est moi qui décide. Et je le fais quand je veux, où je veux. Avec moi. Voilà. Ma dépresse si mangando. N'te tante mo chine ne chi je bouge pas. Auri boko danga dia aller retour lo nete mo fe neti fe nyen dia wuliche wa changement ne talade. Voilà. Menaliu. Ne de fo yo le 14 kan. Ne de nta fo yo le 14 kan ko be ko kele. Danga de nunu. Jugu sako de nyamogo de c'est-à-dire ube danga de nyamogo de sunguru bami yera ko beta client. Menale. Voilà. Ne de a fo yana c'est moi qui décide. Nya yira wuladi. Chi wera taw la réseaux sociaux sans faire ni ko nta o te lame. C'est-à-dire depuis ala yo dani nu côté ande ye toko di owa biezonierma. Awa ba biezonierine. Ande toko ndi. Ne MJD ni mama Salimata. Abe maman. Aw nana kana on ta sura ambolo di. Ore kama depuis un bon moment mina nga chije wera autorité ka wuli kata parce que mande princesse de mangando. Abe maman. Aw de ni te. Nini yala yala inte jeli danga den jeli barika banen de jeli nyamuko de wolola no fe aw te se ka aw yere ye aw te se ka ye ko na kuma do fo o te ne tay de abe ba ma ne ka togo ne ya soro parce que ne be se kuma de la ni si j'aime yen jambo de traiter quand je veux où je veux comme je veux abe ba ma voilà ne tate kuma etene ne ba perevure yira terre à terre wa domina ni na ni bien karli damne me klatuguni nga sega kuma nga mo wa klejigi chite aw de la ni nte ni e chi fu de ne bulu parce que ne kala ne ifra ka ba ne ben sigide ni ne nga effet ka ba ne bi to yiki yere ni to frade me klara na be se digi kono ka teme abe fa moi me obe to ko mi ngoni wakati ni na tante mbulu nta difana abe mama na yo job me ko mana kuno ko pata ko bele ni kala mina be jabi question c'est-à-dire les réponses par réponse fin fait qu'elle en bas be défini pas à pas avec fam voilà mande presse si mangano saraka de jeli jalinde nunu aw komandi ne aw ma famni al nantara la harakene ka ne taw fe hali mo gombo fe ne to tiki fe moi je change pas ne tala drone tala de 1.2 très c'est tous porti porta ngata nyoy soni 600 mena soroga ntike voilà obe aketo nya fo yengo mina neni dossier di ma fo nya blaper mais je vais doser à cause de vous mais danga de ndobe ibo luta do la kata parce que danga de on do ko imaya voilà on la nyeni yoroni ta nyo dossier korom so sebela manunu c'est-à-dire ani dogoni fitini nunu ni tereko ni korega munu me obe aketo aya me ana tanti munu me erina obe aketo voilà. Si sangata nanga anga kuma to ni ulambe soroga bitani nyongiria o jamana konna o jamana betanye kamuso blaka gata war sara kabina labla muso ga war gata sara kana ni récit présence sigle no benye bala transition be klola fe be ga kem mali la transition nyeba bela kloba bela me otokuma parce que we fait la dictature de Sémé we fait ka adama de unasiran jakwa no bra na otesora sifanga getukun ni aw boranna hal ni surasi fanga filla malien nyokoro malien be buli aw be ma fo ansia ko boa ka fisa nini ya boa be lahara wallahi aw presera boa ma boa ere kuntuna ga santo da faka sero boa masa aw presera alamaya aw presera boa maya aw malion ko ko de be sekula boa ere kun keto te ka fin to la banga sero boa masa o kun damandi malila nini na wa mali e dongo do be nyoko negena ni na wa mali e dongo do be tegara fola c'est-à-dire galumba tige c'est-à-dire dobe na parakata kan fo la ete kunte kuma mina nyete kuma mina venir chercher son enfant à Bougouni il est au courant de ça kagata
ta den ta buguni. John Vola. Chef cartel, ici. John ta den ta buguni. Porti wa. A sebene porti. Chef cartel, ni nous n'en figure pas mort, ça chef cartel. John est debe buguni. Ala yenjabi sa John debe buguni. Gani dem bain blanc contact di. Hein? Porti. Hey, abeni keni no go go be ni de konte kayini buguni ni bafla beni nyon chabe dokede abe isaraka de kiga kenema de ta buguni parge porti porta I jonga to de nyera nyininga to go arakse ma nyininga no di mo ha ça fait porti ko na mo de na buguni porti porta kemna dambe go ki ati de no fe parge Idrissa Touré par Idrissa parquet de la République communicative Idrissa Hamidou Touré porti porta quand il y a ton enfant balle perdu c'est-à-dire que à Bougouni qu'on va les récupérer ko qui deme Bougouni qui gati de no fait à la den chemane do wa de musumane do ande na clarati nyini ngoy wallahi fa ko ni nyoko na jugusa ko basa flate jamana ngono ya no wa fa jugusa ko denyi bologoy mais ameti nyin abe joni ga fonye mo mta mo de ma do rolla chere do ko chemani do iyo iye ni yesa mo mi ya de imte rolla mo mi ya te war fo ichiga ta deima alors ga nga jamana war be chwen ibe ta soro à la c'est un garçon à la mon fils il est peu meti nyini ki ga ko ta sunoro kana pembere réseau forcé il va s'occuper de toi. Il va te mettre dans la meilleure école. Il va te payer chaque mois. Sinon, mba basa ko kari. Kuma yoram na lodi. Parga porti porta. I denga miya buguni ni be ki yere la nyina ko. Ta do école la. I denga be buguni yere be yara ba de na bamako ko na. Ite tiela bo buguni na do école la bamako. Ta kono da mo deuna. C'est-à-dire que tara balala. Ebe ta bala ebe ta kono da mo deuna. Kataka deni bato ite warchi o masara kakoro blale jato kagala. Hein? Idu mana ni fon nyaw ki de buguni o jarane sa o fana tina dossier o keneman diri o fana ga do inbox ou kono aga ko keneman di o kota doron je vais gérer le reste moi je vais gérer le reste là ça c'est même pas un souci chef carter kan abonné là de ha ni nga abonné là de chef carter au fonye aga na figi do mbiga konti capter ta sanga ta di comme déjà là il a profilé kama chef carter je m'abonne Hein? Je m'abonne. Si je m'abonne, tu me dis oui. Je vais m'abonner. Tu mets ces dossiers-là au chaud. Comme ça, tu m'envoies directos. Moi, je vais expliquer aux gens. C'est pas bien. C'est pas bien. Maliki Yatasa. Maliki Yatasa. Comment tu dis? Mais c'est pas bien. Ça, c'est. Je m'abonne. Je m'abonne. Et Fragane Djabi, ça, chef cartel. Djabi. Chef ou à commenter. Si je dois m'abonner, je m'abonne. Comme ça, tu m'envoies ça au chaud. Tu m'envoies ça, le complet au show. Moi, je viens, j'explique. C'est, n'a qu'à expliquer de. Na manye, ko tche imbega bim woni fi nwa jama, ngono la. Ambeta de nunu neta, kata kono da mwo de na buguni. Imaro parige mwo tonyo, kata kono da mwo de na buguni. Kata ga den to ababolo tchemani. En plus, c'est un garçon. Est-ce que ça s'est fait? Un garçon qui a tant besoin de l'aide de son papa. Ouais, beta soro deni ou demsen fitinini. Moi, tama ok mwaka nga furu chen ma oka furu ko chen. Oni den keni fleni te to buni. Moi, tama ateka warfo ichi oluma. O nyama be to iparge porti porta. O nyama va te laisser mourotonyo la den. Ibeta kakala yake fana. Itara evolige tu peux pas te protéger. Tu peux pas te protéger. Tu es là couché avec les femmes de gauche à droite. Tu n'as pas honte. Tu n'as pas honte. Tu peux pas te protéger. Hein? Si tu te protèges là, tu vas pas faire ce genre de bêtises. C'est quoi ces manières-là? Kongolotan. Un grand gaillard comme toi. Tu t'en vas coucher avec la fille sans te protéger. Tu sais que tu vas pas marier la petite, tu laisses l'enfant là comme ça. Un grand miriboli. Hein? Tu es normal? Je vais aller chercher ton fils. Je vais venir avec ton fils là. C'est quoi ces manières-là? Koroke est là. Son compte est Alkak. Koroke Jumé est là. Koroke c'est qui? Hey cartel, nous chef cartel. Chef cartel, je vais te donner la photo ce soir. Hein? Ah, je m'abonne.
J'ai ma bonne. Il intergagne abonné là. Ah, faut me donner la photo. Faut faire ça. Il faut qu'il y ait un bassa il a réglé de c'est pas bon hein. Wallahi, la jeunesse malienne, moi ni on m'a de service demande au fait. Moi je vous ai jamais demandé de service. Parce que nega ko bien bolo. Mais cette fois-ci là, anga kanga fara nyogo ngani kunkeli. Le petit bassa là, asera bema. Ani banki o kume nyogona. C'est-à-dire que ani islamé ou be nyogona, ani chrétien ou be nyogona, ani kemiti ou be nyogona, ani somo ou be nyogona, ani demsen ou be nyogona, ani influenceuse ou donc li dalo, tiens sera bema. Envoie-moi les photos. Wallahi la photo. Envoie-moi sa photo vite fait là. Je vais poster ça. Je vais le présenter au monde entier. Il a laissé l'enfant là à Bougouni. Et m'a donné main. Kadin bla Bougouni. Abeni galuntige ba denya ina ni kalabanti ba denya ateka foi di walde makata kono da mo dena ande kata kono da ne dogon na kumi bla ka kono da ne dogon na o kumba to parge porti porta tu vas t'occuper de l'enfant parce que c'est ma petite sœur. L'enfant que tu en fait la fille que tu as accepté à Bougouni c'est ma petite sœur. C'est ma petite sœur. Mais pourquoi tu t'en vas enceinte là-bas? C'est ma petite sœur. Ouais, tu vas t'occuper de l'enfant. Tu as un père irresponsable. Un irresponsable comme toi. Tu viens te planter au milieu de notre parquet. Un gros irresponsable comme toi. Hein? Toi, tu étais parti là-bas, c'était pas pour aller travailler. Est-ce qu'on t'a dit d'aller là-bas pour coucher avec les filles? Hein? Toi et moi là. Tanti dogoni wa Amira ifana sa il fana paninga ni konu nyeni ni bina domo go ko la ngi beta famille ngono di Amira ni na ma ken dogoni abi ken koromso na ma ken koromso abi ken tanti Amira di question nu nyini ngal dabla c'est la même famille ni go buni ngoni ambe de malien wala Amira iflendi iga nam figi ala gi be mo senga wa ti pose trop de questions c'est pas bon hein et mo rebe se ki badala nyini ngata. Ah, tu vois les enfants d'aujourd'hui, là, c'est grave. C'est-à-dire que ni dogoni t'es un koromso, ni koromso t'es un tanti de do Djakuya Amira. Et ni manière que famille mo do est-ce que les familles à la CMA so. Amira, est-ce que n'en figa un kalanganye? N'en figa plein de Amira, na c'est la digibiti que famille mo di. Na be get entodi. Et malade de wa. En famille ne fleur Amira c'est ta tante, c'est ta tante. C'est ta tante ou voilà, c'est ta grand-mère. C'est les deux là, Amira. Faut pas me daniner, Amira. Arrête de me daniner. C'est ta tante ou c'est ta grand-mère. C'est tout. Voilà. Donc, n'entara ni photo dans la tu vas poster seulement que voilà ma tante. Il va ta kassi. Amira, il va kassi musique ni ni blakoro. Ni ya kassi musique ni blakoro, il va se la faire. Et alors que la fille en question était à divorce avec son mari, il s'est profité, Amira, tu as vu. Je t'ai dit, si c'est pas notre petite sœur là, c'est ma grande sœur, tu as vu. Malin Oeni, Mousso me installé divorce de là. Il va ta soro, taraka parquet konona là, on a tchebe nyona, ayo dossier ta. Il va ta soro, aller-retour, mina, obadoni Mousso qu'on me installé divorce là, au moment là, tu es trop faible. Tu as une flène qui t'a profité au faible ya comme la kakono da walde na Bougouni. Et tu ala be sarasa touré. Tu le fais mal à ti toi touré. Wallahi. Ala belle le bouffin bêta. Oh, c'est ça même. Tu vois, ma tête est bien. Al-Qaïd, ma tête est trop bien. Au fait, je suis tellement intelligente que si j'étais née en France ici, ça allait trouver maintenant que je fais partie des meilleurs. Ça parce que moi, tellement que je connais les bassa là, je connais le travail du bassa là, je sais ce qu'il fait. Vous voyez, Malien Oyeni. Mousso na chebe nyogona. Mousso mina furu chebe nyogona. Obe tase ma iga parke kono. Kiku ga furu sa chogo nyini. Ça m'intéresse. Pariga porti portafle ay kono da walde na de. Ay kono ces ans me Pythagore ga mo fait merci là-bas. Afle ka kono da den na de. Afle ne de Bougouni de. Ka kono da walde na de. Ka soki kodo kataka den chemantu. Parige te mirikoy. Parige. Parige. Wallahi alaye taïsi na ki bla. Mais ami nyamulu. Mais le dossier ta chaud.
Merci mon frère, merci, c'est gentil. Il faut venir avec le lourd dossier dans une lourdation, genre lourd à choquant. Vous m'envoyez une box. Si vous voulez, ne faites même pas par WhatsApp. Faites-le, c'est-à-dire qu'avec ma page, c'est-à-dire Facebook, Malika Kafima, ne venez même pas avec vos identités. J'en ai pas besoin. J'ai juste besoin de prévoir l'appui, c'est-à-dire que vous partez, je fais votre travail, c'est gratuit. Voilà, je vais vous gérer gratos. Je vais faire votre travail. Nickel, nickel. Voilà, parce que c'est la famille. C'est la famille. Na pour avoir comme ça, furuga kanga sauna, chebe jongona malien. Oh mais oui, gata, jigiga programme mi, Mali justice, Mali justice. Oh mais ta jigiga programme mi, go programme furu sa programme ta kuleji bode comme ça na. Oya ta kuleji bo. Il dit ça touré wala alaga ko so pisi blaila. Alaga ni fara so pisi gimne. Alaga ni fara wala bilede. Wa so pisi memine. Ay mayaga to te fura kana sara fama. Ona sara mama ko to nyode de. Ahora diga yela ko ne koram so ga furu sa kene. Ay na sara ko check na seges ko we segituni. Comment la bêta ramé furu sa la massa on peut-être la bêta na bo. Il me dit que na parige mi na parige la bida akulusi bonne mal mamzola. Faut ta dengo bo la deche mani. Avec Clara bana occupé de na mali wa isa yo to kasi kesa. Awani ngato ngautende me kasi la Clara ke yela de. Awan ngana yala nyonga problème na malio. Yana ugo andeme kasi la avec la foko ben ko inga ya de. Kono wali muso be furu sala ta kono do la parke. O parke na jong nya makale te slame do datu slame do avec tiki na toro. O parke de bagara ne chema fa koli dubi ya ta de che datu. Comme parce que go ye kemiti o duma de ka buso wala furuga fara de ga te pima kelete mali o ka kan de me kasiri la wala ya wa ka de la femme de radio et ala mungera allô allô allô. Allô? Je te bloque. Bon, Malion. Même n'attends quoi. Moi, je sais. Mi, on n'est problème. On fera ta folie. Il commence à là. Ah, tiens, man, princesse, un doigt que comment la bi, un dossier calamando sur un donc, man, princesse va te reposer. Dossier inga kangana. Donc, il y a dossier n'est gagné. Il y a affaire. Moi, je suis tout faux. Est-ce qu'il y a une caille?